Jelibugu kalanko jalatigɛ cakɛda ɲɛmɔgɔya so centre d'animation pédagogique Bamako sigida fɔlɔ kɔnɔna na u ye waleɲumandɔn kɛnɛ dɔ sigi sen kan u baarakɛɲɔgɔn tɔgɔ la baarakɛɲɔgɔn minnu san caman baara kɔfɛ u bɛna nata sɛngɛlafiɲɛbɔ la sigi bisimilara ka bɛn araba février kalo tile 4 ma Jelibugu CAP kɔnɔna na mɔgɔba caman olu yera retraité ninnu bilasirali kɛnɛ kan k'u fo k'u barikada u ka sanjan cɛsiri ani wulikajɔ la u kɛ baaraw kɔnɔna na o de y'an don kan ye bakuruba kunnafoni na kunnafoni wɛrɛw olu nana fara kunnafoni kan laseli na k'a walawala aw ye a y'aw bisimila. An balima bamanankan mɛnnaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan waleɲuman foli bɛ ɲɛsin kelen-kelen na bɛɛ lajɛlen ma fo yan fɔ aw sigiyɔrɔ la k'a fɔ aw ɲɛna ko nin ye aw ka bamanankan kunnafoni di waati selen alisilamɛya dɛmɛtɔn ansaru ka komite 3 kɛrɛnkɛrɛnnenya la Ɲamana Guana Jagutu ka fara Jelibugu Petit Paris kan olu de jɛra ɲɔgɔn fɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ alisilamɛya dɛmɛtɔn ansaru ɲɛjɔyɔrɔ bara Mali silamɛtɔn Haut Conseil Islamique Jumali ma ɲɛma Mali silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Groupement des leaders spirituels musulmans Jumali ma ɲɛma an fana karamɔgɔ Asid Sherif Usman Madani Haidara ka denbaya la Bangoni Janginɛbugu Bamako sigida fɔlɔ kɔnɔna na u nana dugawu ɲini de la ani ka dugawu sama karamɔgɔ Haidara n'a ka denbaya jamakulu bɛɛ lajɛlen ma k'aw ladɔnniya k'a fɔ Lutu Sidibe ka ja talenw de don Fatumata Kane ale bɛna na a walawala an ye. Kunangoya ani nimisate jɛmin kɔfɛ silamɛya dɛmɛtɔn ansaru tɔndenw n'u karamɔgɔ ka jɛ don Seyid Sherif Usman Madani Haidara ka da kan ni fila ye ɲɔgɔn kanu ala kama fɔ ni ansar tɔnden min y'a yɛrɛ kun janfa Seyid Sherif Usman Madani Haidara ani silamɛya dɛmɛtɔn ansaru ka jɛ fɛn kɛrɛnkɛrɛnnen don an daba ma yɛrɛ bolo ka da kan ni fila ye ɲɔgɔn kanu ali ala yɛrɛ kama ni nɔrɔ in I sɔnna la I ni ala bɛ ɲɔgɔn bolo fɔ fɛsɛfɛsɛli don I banna la I y'i kɔ don nɔrɔ la o ye kunangoya ye ala k'an kisi o ma Seyid Sherif Usman Madani Haidara ani silamɛya dɛmɛtɔn ansaru ka jɛ a tɔ ko a bɛ don de ni sanga ani waati u nali ye u ɲɛ d'a kan ka dugawu ɲini a fɛ ni ka labana ka dugawu kɛ a ye ni an y'o dugawu ɲini dɔ kɛnɛ kan ka bɔ silamɛya dɛmɛtɔn ansar komite 3 yɔrɔ la k'u dangana Sherif la wulada in na alhamdulillah an komite 3 de ɲɔgɔn sɔrɔ yan komite ansar den Jagatu ani komite Ɲamana ani Petit Paris an ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ ka na ziyara kɛ karamɔgɔ la ka na hamina ko pour que ala ka se ka hamina ko dilan ala ka karamɔgɔ mɛ sijan ani kɛnɛya la o tun y'an se kun ye yan nɔ an famana ma parce que an y'an damana komite section de an famana yama an nana ɲɛda karamɔgɔ la ka dugawu ɲini a fɛ an yɛrɛ Jagatu kɛrɛnkɛrɛnnenya Jagatu ye komite kura de komite in créera a mɛmɛ fɔlɔ ɲan siɲɛ fɔlɔ de ka na ɲɛda karamɔgɔ la a n'a ka denbaya ɲan siɲɛ fɔlɔ ka na ɲɛda o la de wala inshallah nisɔndiya dan nisɔndiya sɔrɔla kojugu a sɔrɔla kosɛbɛ kosɛbɛ ka sababu kɛ mun ye maa minnu famana ka karamɔgɔ ye a bɛ san 5 san 6 bɔ u ɲɛ tɛ da karamɔgɔ kan n'olu nana karamɔgɔ ye wula in na o nisɔndiya dan de kɛ gɛrɛ la ka fara ɲɔgɔn kan kɛ gɛrɛ la nin cogo in na fana dɔw n'o cɛ u bɛ san 10 bɔ yala o kɔni ye nisɔndiya de et puis mɔgɔw hamina ko fara ɲɔgɔn kan ka di bɛɛ ka ŋaniya fɔra o de ye nisɔndiya fana bonya kosɛbɛ bon ni karamɔgɔ ka kuma kɔrɔ n'o y'a ka kasɛti kɔrɔ ye a ye ladili min kɛ ansaru la a ye ladili min kɛ population malienne yɛrɛ la vraiment u ka ladilikan ninnu ka to ka segin u ka k'u lamɛn karamɔgɔ ma mɔgɔw bila foyi la min ni ala ta tɛ kelen ye waleɲuman dɔn bonyamasegin ani dugawu ɲini kɛnɛ ye nin kɛnɛ sanuman ye kɛnɛ fayidalen Seyid Sherif Usman Madani Haidara I n'a kɛ ko ta ka ɲɔgɔn ye dɔ bi fara I ka ala ɲɛsiranya n'i ka ala danaya kan ni kira kanu silamɛya dɛmɛtɔn ansar tɔndenw kɛ wo kɛ ka zamzam y'u ye u ɲɛ na I bi ala kali ko kanu gili donna o donya in de la ansar tɔndenw cɛ ani muso ka bɔ ansar komite 3 kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya na Guana Jagatu Dumanzana Petit Paris komite ani Ɲamana komite a kɛra dida di ye komite Ɲamana o ye misali y'a kɔnɛ ala sɔnna an nana ɲɔgɔn fɛ o ye kuma di ne ma ne tɛ se kuma na ni fili min kɛra ko yafa ɲini fɛ ka dakuruɲɛ 2 fɔ dugawu caman bɛ yen an ye bɛɛ ka dugawu ɲini a kɛ kelen ye waati ka surun an tɛna se k'a bɛɛ fɔ caman y'a fɔ an y'a kɛ dakuruɲɛ kelen ye ka dugawu kɛ bɛɛ lajɛlen ala k'a jaabi an bɛɛ ma ala k'an bɛɛ wasa an bɛ karamɔgɔ nin ye Ɲamana komite 2 de u fara ɲɔgɔn kan kɛ kelen ye baara kɛcogoya fɔlɔ ɲɔgɔn na mais e ye sira min yira anw na sugu ye kelen
o kelen kama n'u bɛ koba koba kɛ u bɛ jɛ k'a kɛ komite kelen donc k'u nana fo komite kelenya sababu la ka fara kan ala y'a sɔrɔ an y'an balimaw sɔrɔ yan n'o ye komite Jalaju Gana ka fara Petit Pari kan ala sɔnna an ye ɲɔgɔn sɔrɔ an yɛlɛla ɲɔgɔn na n'an ka kuma baara in bɛ kɛ cogo di miniti 2 an y'a dilan ka ban n'u karamɔgɔ ka sira in dɛ ani ka fɔ in dɛ ni u tun ye kɛ an ka sira kɔrɔ in ye e tun y'a sɔrɔ ko caman bɛ misiri in kɔnɔ yan dɛ e tun y'a sɔrɔ tabi caman b'a nɔ la mais ala sɔnna miniti 2 ala de ye ka kumakan an y'a dilan ka ban ala sɔnna an karamɔgɔ min kumana sisan cɛkɔrɔba an b'a fɔ k'a barikada olu yɛrɛ fɔlɔ la ko ne de ka kuma an ko bonya ye tiɲɛ ye mais tiɲɛ yɛrɛ an tɛ se ka kuma cɛkɔrɔba fana ɲɛ aw ka kuma fɔlɔ an b'a fɔ k'a barikada. Duwawu ɲiniw sɛbɛkɔrɔ kɛra kɛnɛ in kan ye kɛrɛnkɛrɛnnenya na komite 3 in ka ɲɛta benakun kana hali bi laɲiniw bolodara naba ninnu fɛ ka ɲɛsin silamɛya dɛmɛtɔn ansar tɔnden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma hakaja alu kanubaw jankato hali bi zamzam y'u ka kuma fɔlenw na ka da kan san 40 ani kɔ laseliw kumakan ma fale a ma yɛlɛma tile kelen ma kan k'i janto o kumaw la Seyid Sherif Ousmane Madani Aidara a nisɔndiyara ni kalanden ninnu yeli ye ni a ye duwawu kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin u ma silamɛya donkan baya layidu 6 o y'a tɔgɔ n'a jamu ye zamzam y'u n'a ka kalandenw y'o ta ka kanu giliw saran ka taa fɛ. صلي سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Kunnafoni nasira wɛrɛ fɛ an tun ye aw tulo la sɔmin ka ban Jelibugu kalanko jalatigɛ cakɛda ɲɛmɔgɔyaso centre d'animation pédagogique Bamako sigida fɔlɔ kɔnɔna na u ye waleɲumandɔn kɛnɛ dɔ sigi sen kan ka ɲɛsin u cakɛɲɔgɔn ma cakɛɲɔgɔn minnu sanjan baara kɔfɛ ni u nana taa sɛngɛlafiɲɛbɔ la a kɛra ka bɛn araba février kalo tile 4 ma Jelibugu kapu yɛrɛ kɔnɔna na mɔgɔba caman olu tun bɛ nɔ minisiri kɔrɔw ka fara CNT maaw kan Abdul Karim Sakoni a ka jatala Sidu Ɲare tun bɛ yen nɔ. Ma 7 cɛw ani muso minnu tatɔ ye nin ye sɛgɛlafiɲɛbɔ la san 30 kunkanfɛ kɔfɛ jamana baara la karamɔgɔya sira fɛ n'o école karamɔgɔya ye ni kɛnɛ in sigira centre d'animation pédagogique de Jelibugu fɛ k'u waleɲuman dɔn ani k'u barikada u ka baarakɛlenw na jamana ye n'o de ye ka dɔnniya di jamanadenw caman ma ni ka laban ka dugawu kɛ u ye u taa sɛgɛlafiɲɛbɔ min na u k'o kɛ kɛnɛya ani lafiya kɔnɔna na ni hakila kɔni bɛra ni ma kofɔlen nu ma kosɛbɛ u y'a yira k'a fɔ o nisɔndiyalen yɛrɛ bɛ centre d'animation pédagogique maaw fo n'o ye Jelibugu ye ni ka laban ka welewele ka kɛ ka ɲɛsin denmisɛnninw ma min ni olu bolo bɛ baara la u kɔfɛ. Baara in kɔni ma nɔgɔn dɛ école karamɔgɔya jijali don dɛ cɛsiri de don n b'an ka saliya ni denmisɛnninw dir'u ma k'i k'u lamɔ i k'u lakalan timinandiya don dɛ an kɔni b'a ɲini an denw fɛ bi u k'u timinandiya u k'u jija baara kɛ ko ɲuman u k'a kɛ ka ɲɛ hali n'i b'a bila o k'a sɔrɔ i y'a kɛ nimisa tɛ kɛli min na ala b'i wale ɲuman dɔw la mais ka baara kɛ komi i b'a kɛ i t'a kɛ o man ɲi u ka u hakili to denmisɛnninw na halisa u ka lamɔ n'u ka kalan bɛɛ lajɛlen na an bɛ dugawu k'u ye. Fɛn min ye centre d'animation pédagogique de Jelibugu n'o ye kapu ye o ɲɛmaa y'a yira k'a fɔ a nisɔndiyalen ye baara kɛ ni nin maa kofɔlenw ye san 10 ni kɔ kɔfɛ min ye u yɛrɛ di jamana ma o se n'o damayira la ka jamanadenw caman kalan san 30 ka surunya san 40 na a yira k'a fɔ a nisɔndiyalen bɛ k'u bilasira bi nka o cogoya fɛnɛ kelen don a haminen bɛ bawo ani minnu ye baara kɛ ka tɛmɛ u ye baara in ɲɛdɔn a jɔrɔn bɛ a bɛna u ɲɔgɔn sɔrɔ cogo di. Parce que nin ye ne san 10 ani kɔ ye kapu in na yan fɛn o fɛn bɛ ka taa retraite la tan ne n'a bɛɛ ye baara kɛ n b'o dɔn n b'o baarakɛ bolo dɔn kuma min yɛrɛ bɛ ne bolo c'est que n bɛ jɔrɔ o taalen est ce que an bɛna se k'u falen sɔrɔ o de la n b'a fɔ n b'u fo k'u waleɲuman dɔn ka dugawu k'u ye vraiment sɛgɛnlafiɲɛ min don an mako bɛ se ka jɔ o la kuma bɛɛ u ka expertise kama donc o foli de k'o lase u ma. Maaba caman tun bɛ kɛnɛ in kan minnu nana kɛnɛ in seereya bɛɛ y'a yira k'a fɔ maa minnu tatɔ filɛ nin retraite la u y'u yɛrɛ di jamana baara la n'o ye maa kalan ye u ye foli ni waleɲuman kɛ ka ɲɛsin u ma ni ka dugawu don kɛ u ye u ka sɛgɛlafiɲɛbɔ ka se ka kɛ kɛnɛya ani lafiya kɔnɔ. Donc sɔgɔmada in na maire y'an bila ka na ni kɛnɛ kan pour que ka waleɲuman dɔn kɛ ni partant à la retraite ye u ye jamana servi avec loyauté et dignité. Mɔgɔ min bɛ école karamɔgɔya dɔn bɛɛ b'a dɔn ko nɔgɔn tɛ mɔgɔ min bɛ savoir transmettre bɛɛ b'a dɔn ko o ye maa ye min bɛ mɔgɔw yɛlɛma ka kɛ maakɔrɔw ye
Donc vraiment 30 ans de service ko kɛ ka jamana servi ka ti lafiya o ye koba de ye hɛrɛ la kɛnɛya la nin bɛɛ ka kɛnɛ bi donc an bɛ barika da Ala ye bi y'u ka sɛgɛn nabɔndon ye k'u ka taa u lafiya donc an bɛ barika de da et puis minnu sera ka a dɔn k'a fɔ ko olu ye baara kɛ ka o tasibila kɛ ka miiri olu la ka fɛti dɔ k'u ye min bɔ u la nisɔndiya yan'u ka taa u ka sigida kura la parce que u bɛna taa sigi de badabada fo ni Ala ye min kɛ don min na donc o la o ye ko ɲuman de an bɛ dugawu kɛ halisa Ala ka hɛrɛ k'an n'u ye Ala ka sijan ni kɛnɛya kalifa u la. Ni baara in kɔni kɛra nisɔndiya kɔnɔna na waleɲuman dɔn ani bonyamasigi jɔnjɔn dira ni maa kofɔlenw ma n'o ye ni maa 7 kofɔlen ye minnu tatɔ filɛ retraite la. Alikuranɛ sanuman kalan bolo dara Burkina Faso alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru fɛ k'o kɛ hinɛ lase ani tasibila ye ka taa alisilamɛ fure bɛɛ lajɛlen ye minnu y'an kɔn dali masaka wele la a kɛra sibiridon janvier kalo tile 31 tɛmɛnen Bobo Julaso mosquée Sherifla kɔnɔna na jama bɔra ka caya ka na sigi in diya Samayira Sanogo bɛna na an ka lasigiden kɛrɛnkɛrɛnnen Lasine Sidibe ka jatalenw walawala ye. A bɛ senna depuis san 2015 waati a labɛnba o de ye silamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ye ka bɔ Burkina Faso ni damakasikan baara in laɲini de ye ka miiri ani tasi kɛ ka ɲɛsin alisilamɛ forow ma bakuruba la kɛrɛnkɛrɛnnen ma silamɛya dɛmɛtɔn Ansaru minnu ye o kɔn dali masa ka nɛɛma na i n'a fɔ santaw la a baaraw kɛra wasa ani kunkɔrɔta ye ka sanga ni maa caman yelen ye kɛnɛ kan. An nana fara ɲɔgɔn yan waleɲuman dɔn don ka waleɲuman ɲɛsin an badenw ma an'an sinjiw ma minnu bɛnna o ko farata ko champ d'honneur minnu bɛnna hɔrɔnya kɛnɛ kan bonya kɛnɛ kan karama kɛnɛ kan ni an karamɔgɔ Aseyid Sherif Osman Madani Haidara ka ladilikan min dira u ma o kɛnɛ ko ka bai'a kɛ ka don tɔn na ka tɔn baara kɛ fo saya nana ka na o sɔrɔ Aseyid fa Haidara k'a daminɛ ale la ani Ansar minnu banna ka sigi ya ka miiri ka tasi ka dɔw kɛ o ye kuranɛkalan dalayilu jawshani kulɔlɔ siɲɛ caman ani asafurula ye k'o kɛ hinɛ ye ka ɲɛsin u ma k'o dayɔrɔ nɛɛma n'a ye ko an ma ɲinɛ o kɔ. Ka sanga ni a labɛnnibaw ka ɲɛfɔliw ye ni damakasikan nafanba de bɛ a la o labanna k'u ka nisɔndiyaw sɛbɛkɔrɔ danganamaya ka sanga ni lamaga min bɛ kɛ ka ɲɛsin a ma o hukumu kelen kɔnɔna na u ye a ɲini jan ka to a la bawo nafa de bɛ baara ninnu na taabaw ye ani a baara kɛbaw yɛrɛ. An yɛrɛ ka cɛden minnu bɔra an bolo Ansar cɛbaw ani Ansar musobaw minnu ye an kɔn dali la wala kana dugawu ko o ye k'a dɔn k'a fɔ an ma ɲinɛ o kɔ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Ala ka diinɛ baara la an ma jigiya k'a fɔ dugawu fɛn o fɛn min kɛ a bɛ nafa ɲɛ an ka banbagatɔw ye a bɛ nafa ɲɛ anw ɲɛnamaw yɛrɛ ye an bɛɛ lajɛlen bɔra Ala yɔrɔ an bɛɛ bɛ segin Ala ma wala kuranɛ aya yɛrɛ ye o de f'an ye minnu filɛ n'o y'an kɔn wa an nana de ka Ala wele o ye olu tun bɛ ɲɛnamaya yɛrɛ komi anw wala an yɛrɛw fana bɛna bɔ yan mɔgɔ wɛrɛw bɛ fɔ an ko ka dugawu kɛ wala ni baara in an y'a k'an yɛrɛ le ye ni fɛn o fɛn kɛ mɔgɔ dɔ ye a ti balo la i y'a k'i yɛrɛ le ye sabu turu bi i yɛrɛ la. Nimisi wasa tun bɛ ka ye o ɲɛkun kan ka sanga ni baara in yɛrɛ labɛn cogo ɲuman ye o nisɔndiyara a kɛcogo ɲuman na silamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛmaw ka bɔ Burkina Faso u ye nabaw kelenkelenna bɛɛ lajɛlen fo k'o ni cɛ yɛrɛ ye ci kɛ ɲuman na ni ka sɔrɔ ka nɔfɛtugu kɛ u ka kɔrɔfɔ la ni folo ni waleɲuman dɔn kɔrɔfɔ tali ye ka ɲɛsin Mali silamɛtɔnw ka fara ɲɔgɔn tɔgɔma o conseil islamique du Mali ma ɲɛmaa ma an fana an karamɔgɔ Aseyid Sherif Osman Haidara o min ye olu bila sira in kan. Ani an jɛɲɔgɔnw tun bɛ baara la n'o ye Jamiatul Amsar baara ɲɔgɔn fɛ Ala ka wele sira mun ma n'o ye Ala ka wele jaabi an y'a kɛrɛnkɛrɛn chaque 31 janvier kalo tile 31 an y'olu kɛrɛnkɛrɛn k'a kɛ hinɛ ɲini ye dugawukɛ ye ka ɲɛsin an balimaw ma mun y'an kɔ Ala ka hinɛ la o kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ ye o ye Ala ka wele jaabi anw fana mun bɛ yen an b'o sira de kan donc olu taara ɲɛfɛ n'an y'an janto o la a ka diya n'Ala sɔnna ma n'an yɛrɛ tɛ yen don min na mɔgɔ wɛrɛ bɛ an janto an na ka dugawu sama ma. An ma ladɔnniya k'a fɔ nin baara in min bɛ ye a tako 11 na kɔnɔna na a kɛra sababu alikuranɛ sanuma in ka kalan ka taa ni segin siɲɛ caman ka fara kɛra kansɛliw ni zikiriw caman kan janko o bɛ se kɛ nɛɛma ye ka se alisilamɛ furuw ma kɛrɛnkɛrɛnya ma silamɛya dɛmɛtɔn Ansaru minnu ye dali masa ka wele jaabi duwawu minnu kɛra Ala ka o minɛ Ala ka san wɛrɛ ta fara an si kan.
Amin ya rabi Samaira Sanogo ala ko dugaw mine an karamogo din Asid Sheriff Ahmed Tijani Haidara aka Guinée Equatorial tournée a baraw datuguna kawla doniya ka fo mauludu duwaw takene o de kɛra ka bara in dafa min a ɲɛnamayara baya karamogo din kɛfɛ an ka jɛ an ka Alhamidu Badini lamɛn. Février kalo tile gale san 2026 an bɛ Malabo Guinée Equatorial faba Al-Silamaya Demeton Ansaru Tonde ani ton kanubaw o bɔra i n'a fɔ kɔnɔkulu walasa kana tali kɛ ni kɛnɛ in na mu nabe Mauludu Nabawi o duwawu ta ko fɔ kira sanuma nɛɛma ni kisiba ye ka bangeli ɲaɲali fɛn min ye alikuranɛ ani alako suma caman ye o kɛra a kɛnɛ kan. Nga ɲamɔgɔw tɔgɔ a la serifukɛ kɔni kuma t'an bolo k'a fɔ a ye quoi vraiment an bɛ fɛn min ɲini a fɛ c'est-à-dire nin ka kɛ sira labɔlen a bolo Guinée Équatoriale a kana fama anw ma yan tuguni quoi o folikan de bɛ an bolo sinon an bɛ yɔrɔ min na bi n'i ye anw sago kɛ a ka kalo 3 kɛ dugu na wallahi a tɛ nigi bɔ mɔgɔw la wallahi don o don a bɛ kɛ komi a nana bi de don o don a bɛ komi a nana yan bi de o donc serifukɛ kɔni an b'a fo ka an ka kɛyɔrɔba ɲuman fo Mali la a n'a somɔgɔ bɛɛ lajɛlen ka Amsadini mɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo vraiment an nisɔndiyalen don dantɛ nisɔndiya min na. San caman an bɛ ka mun ɲini Ala sɔnna ɲinan la Ala tigɛra Ala sɔnna a ye Guinée bɛɛ yala a sera yɔrɔ yɔrɔ wasa sɔrɔla kɔda sɔrɔla vraiment a ka bɔ hakili ma an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka ɲɔgɔn caya an sɛbɛnlen don kojugu mɔgɔ b'an wele ka bɔ yɔrɔ yɔrɔ ko vraiment ko nisɔndiyala Sefu yeli la kosɛbɛ an yɛrɛ bɛ Ala fo ka Ala ɲuman dɔn n'an ɲɛmɔgɔ ka cɛsiri la Ala ka ɲɔgɔn caya kira kanu kosɔn salamu Mamadu. Mauludu Nabawi duwawu ta kɛnɛ Guinée Équatoriale jamana kan o fana de bɛ dansigi Fédération Ansardine International o ka ni tournée bolodalen na jamana in kɔnɔ o de la a kɛnɛ kan wulikajɔ minnu sera ka boloda ni dɔgɔkun 2 kɔnɔna na da sera o ma k'a jira k'a fɔ ko taama in a kɛra nimisiwasa ye. An bɛ Malabo an bɛ Guinée Équatoriale Ala sɔnna an ka seyidi a jiginna le 20 ka taa le 20 ka se bi ma kabako kɛra Guinée min ma deli ka kɛ Guinée kɔnɔ an bɔra yan ka taa Bata ne yɛrɛ kabini Ala de dan duwawu ɲininaw ka jɔ aran na a aran ti gɔ tigɛ 22h fo 5h du matin tile 9 kɔnɔ ni ne tɛ ma deli ka ye duwawu ɲininaw de bi jɔ aran na 22h fo 5h tile 9 a ma kɔ tigɛ yen wajulu sigira baya kɛra a ka bɔ hakili ma wallahi wa ka se bi Malabo ni wajulu kɛnɛ n'o ye duwawu kuncɛ ye an nisɔn ka di wagati bi tiɲɛ fɔ wa waati surunyana an ka sagili waati sera ka taa o don ka se bi ma mɔgɔ min ye baya kɛ fitini de b'a jɛ 5000 anw y'a jate fitini de b'a jɛ 5000 na bi ta t'a la fɔlɔ donc tiɲɛ yɛrɛ la anw nisɔn ka di wa an nisɔndiyalen don. Wala alhamdulillah an bɛ Ala de fo ka Ala barikada vraiment an ye Fatu Maha kibaruya mɛn mais Fatu Guinée Équatoriale vraiment an kɔni y'o y'an ɲɛ la n'o kɛra ni Serif Ahmed Tijani Haidara nali an ka jamana in kɔnɔ vraiment a kɛla an ka Fatu Guinée Équatoriale ye an ye Fatu Malabo kɛ ka taa Fatu Bata kɛ o kɛra jama dogo diɲɛ si la bɛɛ y'a image ye o la an bɛ foli de ɲɛsin Serifkɛ ma ka deli Ala fɛ tournée Ala k'a kuncɛ hɛrɛ la vraiment an wasara bayakɛla caman bɔra depuis baara ninnu daminɛna kɛnɛ sigira yɔrɔ o yɔrɔ mɔgɔw nana baya kɛ caman saisie la mɔgɔw nana baya kɛ caman vraiment an bɛ Serifkɛ fo dante foli min na ka duwawu ɲini kanubaga bɛɛ fɛ ani tɔnden bɛɛ fɛ ka ɲɛsin an karamɔgɔ ma a n'a ka denbaya ka deli Ala fɛ hali bi Ala k'u sen sabati Ala kana jugu se u la Ala kana jugu bɔ u la Ala kana anw yɛrɛ kɛ jugu ye ka ɲini Ala fɛ an ka layidu ninnu Ala k'an sabati an ka layiduw kan tɔɔrɔ kana an bɔ an ka layiduw kan hɛrɛ kana ɲinɛ an ka layiduw kɔ kira na so kama an karamɔgɔ yɛrɛ la hɔrɔma kosɔn sɔlila rasul. A kɛlen ko ka kuma ta Al-Silamaya Demeton Ansaru ɲɛjɔyɔrɔden an karamɔgɔ Seyid Sheriff Ahmed Tijani Haidara a ye waleɲuman dɔn ni bonyamasegi foli kɛ ni k'a ɲɛsin Al-Silamaya Demeton Ansaru tɔndenw tɔn kanubaw a ka ja Mali jamanaden minnu sigilen bɛ yen nɔ a ka ja Guinée Équatoriale jamana ɲɛmɔgɔw fɛn fɛn ye dɛmɛ kɛ yaasa ni tournée in a laɲiniw ka se ka sabati a m'aw ladɔnniya k'a fɔ ko ŋaniyaw sirila kɛnɛ kan
baaraw o sɔrɔla ka kuncɛ ni duwawu ta ye. Mauludu duwawu ta kɛnɛ kan Malabu k'aw ladɔnniya k'a fɔ alisilamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ denkɛ an karamɔgɔ Seydi Sherif Ahmed Tijani Haidara y'i dantigɛ. An ka jɛ an k'o lamɛn. Alhamdulillah, bi an bɛ bonya kɛnɛ kan, an bɛ karama kɛnɛ kan. Ni o de ye kɛnɛ min n'a sigira ka kɛrɛnkɛrɛn ni alakira ko ye, ko bɛɛ ye o min ye ala ko la diinɛ ko la. An bɛ o sigi la ni a labɛnna ɲinan sayi kɔnɔ 2026 an badenw fɛ Guinée équatoriale, ala sɔnna nin baara in a daminɛna hɛrɛ la, an bɛ ka taa a kuncɛli de la. Mɔlidu su wajibi kɛra yan ka sɔrɔ ka taa ba ta, ala sɔnna an sen ka se yɔrɔ minnu na an badenw lajɛli sira kan, mɔgɔmɔkaw fɛ yen ani a ɲizɔkaw fɛ yen an ye olu kɛ ka sɔrɔ ka segin ka na daminɛna yɔrɔ min ni o de ye mɔlidu wajibi su kɛra yɔrɔ min ye. Nin ye an ye mɔlidu wulafɛ dugawu kalan na an filɛ o kɛnɛ kan. Ni ɲɔgɔn kɛra bata dugu kɔnɔ, mɔlidu don a n'a dugawu kalan, an b'a ɲini ala fɛ laseli minnu kɛra, dugawu minnu kɛra, ala k'a minɛ ani aw bɛɛ lajɛlen ma. Bi ni o ye Malabu mɔlidu dugawu kalan kɛnɛ ye, an b'a ɲini ala fɛ dugawu minnu ni o bɛna kɛ nin kɛnɛ in kan, ala k'a minɛ an bɛɛ lajɛlen ma. Ala k'a minɛ an ka kabilaw ma, an ka duw ma, ala k'a minɛ an ka jamanaw ma. Ni alakira hɔrɔma ye sallallahu Muhammadin wa alihi. An bɛ an ka maabaw fo kabiri an sera nin jamana in na yan, ani bonya de ɲɔgɔn kunbɛn. Autoritéw ni jamana in kɔnɔ an y'a ye u ka bonya de dara an kan nin taama in bɛɛ lajɛlen na. A b'o cogo la an ka silamɛ minnu bɛ yan an b'u fo nin kɛnɛ in kan. Silamɛya ye kelenya ye, silamɛya ye balimaya ye. Alhamdulillah, k'u fo k'u barikada ka an ka faso denw fo. Mali, Burkina, Côte d'Ivoire, Sénégal, Mauritanie ani jamana wɛrɛ minnu ni a mɔgɔw u bɛɛ farala an kan ka nin baara in ɲɛnamaya, a bɛɛ sara bɛ ala ni ce. Ala min ye baara in a daminɛ hɛrɛ la, ala ye ni ce fo bi ka bi sigi nɔgɔya an ye. Nin ye dugawu laban mɔlidu hukumu kɔnɔ, nin ye o kɛnɛ sigilen ye. Min kan ka tugu na o de ye ka mɔlidu dugawu kalan, o de bɛna tugu na k'an ka hamiw yira ala la, an yɛrɛ taw, an ka jɔrɔna ko, k'an ka hamiw yira ala la, an n'an ka denbaya taw, k'an ka hamiw yira ala la, an n'an ka faso. Ala de ye bɔda bɛ tigi ye, nka anw b'a dɔn nin kɛnɛ ninnu kan bɔda si tɛ yen jɔn wolo k'i b'a sɔrɔ ka tɛmɛ nin kɛnɛ n'a bɔɲɔgɔnko kan. Wa an b'a dɔn dugawu minnu bɛ kɛ nin kɛnɛ kan, ala bɛ sɔn k'a minɛ. Ala k'an ka taw minɛ, ala ka hɛrɛw k'an ye, ala k'an wasa, ala k'an kɔrɔta, ala k'an mara, ala k'an lara. Ala k'o k'a ka alaya kama ni ala kira hɔrɔma ye sallallahu Muhammadin. Joli di baara dɔ kɛnɛ sigira sen kan Guinée équatoriale alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru fɛ Malabu joli di soba kɔnɔna na, a kɛra tarata février kalo tile 3
an karamɔgɔ den Asid Sherif Ahmed Tijani Haidara a tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna na Alhamidu Badini bɛna kɔrɔfɔ in walawala an ye. Ko dugubila ka fisa laadawuli ye alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru tɔndenw ani tɔn kanubaw o bɔra i n'a fɔ kɔnɔkulu yaasa kana tali kɛ ni ɲɔgɔn dɛmɛ wale la. Laɲini tɛ dɔwɛrɛ kana joli di yaasa ka niw kisi ani ka dɛmɛ ɲɛsin joli lasago yɔrɔ min bɛ Malabo n'a fɔ a ma ko Centre Régional de Transfusion Sanguine. Maa minnu y'o joli di olu cɛla alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔden an karamɔgɔ Seyid Sherif Ahmed Tijani Haidara. Kana mɔgɔw dɛmɛ mɔgɔ minnu mako bɛ joli la i n'a fɔ diinɛ y'a ɲini cogoya min na insha Allah taala an'an karamɔgɔ Seyid Sherif Usman Madan Haidara ale yɛrɛ ye an bila ara ani Seyid Sherif Ahmed Tijani Haidara ale min y'an kalan joli dili la nafa min b'ara diinɛ kɔnɔ ani silamɛya kɔnɔ wa a ma dan kuma dɔrɔn ma a y'an kalan kuranna ye a yira an na cogoya min na sabu n'i y'a lajɛ kuranna y'a yira an na mɔgɔ o mɔgɔ kɛra sababu ye ka adamaden kelen nin bɔ jurumu min b'ara ani kɔlɔlɔ min b'ara o le i n'a fɔ i diɲɛ bɛɛ nin bɔ o jurumu lo bɛ sɔrɔ a la wa kuranna tila k'a lakale waman ahyaha fake annama ahya annasa jami'a ko ni mɔgɔ o mɔgɔ kɛra sababu ye ka nin kelen kisi i k'a dɔn o nin kelen a kɛra komi i diɲɛ bɛɛ t'u lajɛlen do kisi o baraji do bi ara an karamɔgɔ y'o dalu d'a ma kuranna kɔnɔ ani ala cira kumakan sanumanw na alayhi salatu wa alihi wa sallam. Ni jasi a kaɲi an ma toro a bɛ dɔ fara maliyɛn valeur kan jamana in kan a bɛ dɔ fara a bɛ fɛn caman bɔ nɔgɔya an bolo jamana in kɔnɔ vraiment Sherif ka visite in an tɛ se k'a décrire yɛrɛ ça n'a même pas a décrire cogo yɛrɛ t'an bolo vraiment a nana dɔ fara silamɛya kan jamana in na a nana dɔ fara maliyɛn yɛrɛ valeur kan jamana in na an kɔni an bɛ yan san 20 nin kɔ an bɛ Malabo de dɔn an ye maliyɛnw ye dɛ mais an bɛ yan de dɔn mais vraiment avec les gestes de Sherif là ça renforce l'islam, ça renforce la communauté et ça renforce avec dɔ fara maliyɛn yɛrɛ ka valeur kan vraiment on est très content ala ka an kan bɛn toujours ala ka aw fɛnɛ Ansaru mɛn jamana in kɔnɔ ka dɔ fara fanga kan don o don an ka se ka fɛn kɛ min ka bon ni nin ye. Alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru tɔn ka nin wulikajɔ o b'a jira k'a fɔ k'o bɛ hami ni mɔgɔw ka kɛnɛya ye ani ka dɛmɛ kɛ ni ka ɲɛsin maaw ma sanga ani waati baara in ma dan jolidi dɔrɔn ma bawo fɛn min ye dɛmɛ ye mun bɛ balo ani miniji sanuman ko fɔ o fana taara ni ka di kɛnɛyaso in ma baara in a tanuna kosɛbɛ Guinée équatoriale ma ɲɛmɔgɔw fɛ. Seyid Sherif Ahmed Tijani Haidara a ka nali sira kan ni jolidi ni a karabala de dɔgɔtɔrɔ de ye weleli kɛ ko mɔgɔ bɛ joli la olu yɛrɛ de ye yan Malabo dɔgɔtɔrɔ yɛrɛ de ye weleli kɛ ko mɔgɔ bɛ joli la o ye jɔn wele o ye Ansaru de wele Ansaru ye jɔn ye a Seyid Sherif Madani Haidara ka mɔgɔ olu de ye Ansaru ye Ansar Dini International o la Sherif Madani Haidara ye a mɔkɛ tiɲɛ ta n'o ye kira Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ala ko Muhammadu ne ma e ci foyi kama danfɛn bɛɛ ka hinɛ sɔrɔ e ka nali la kafiri ko t'a la silamɛ ko t'o la mɔgɔ o mɔgɔ ni mɔgɔ tɛ hinɛ sɔrɔ e ka nali la walima i bangeli la i dusukun hinɛ t'i dusukun na o la karamɔgɔ Haidara hinɛna diɲɛ na ala sɔnna ala ye a ka hinɛ jigin Ansaru bɛɛ dusukun na o b'a ka laɲini labaara hari n'a tɛ yɔrɔ min na n'o tɛ Guinée équatoriale mɔgɔ min ye weleli kɛ olu bɛ taabolo wɛrɛ mɔgɔw de silamɛ wɛrɛ mɔgɔw de don an ka ni silamɛya Muhammadu diinɛ mɔgɔw tɛ mais olu de weleli kɛ ko mɔgɔ bɛ joli la karamɔgɔ Haidara ka anniversaire la u bɛ joli di yan olu yɛrɛ ka silamɛya ɲɛmɔgɔ nana fara o kan ka joli di anniversaire la bi fana ɲɛmɔgɔ u ka ɲɛmɔgɔw nana ka na joli di ka fara o kan o la Seyid Sherif Ahmed Tijani Haidara hari n'a ka Guinée n'a danna joli di nin ma ka mɔgɔw ni kisi hari n'a danna o dɔrɔn ma o bɛ bɔli kɛ ka tila ka baya di mɔgɔw ma ka kanda kɛ ka di mɔgɔw ma n'o ye baya layidu wɔɔrɔ ye mɔgɔ min ye baya kɛ a ka ca ni mɔgɔ 12 ye tile joli kɔnɔ tile 14 kɔnɔ wajulu joli kɛra wajulu ma tɛmɛ sen 5 kan mais mɔgɔ min ye baya kɛ a ka ca ni mɔgɔ 10 ani mɔgɔ 2 ye mɔgɔ minnu fana kandala ka sɔrɔ u bɛ kojugu la u ma baya kɛ mais u ye kojugu bila hakɛ t'o la an talen kɔfɛ mɔgɔ min bɛna baya kɛ hakɛ fana t'o la har n'a ka nali danna ni baara ninnu ni jolidi ninnu ma o b'an bɔ. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko ni jolidi senfɛ fɛn min ye joli pɔsi 30 o de sera ka kafo mun bɛ kɛ sababu ye ka nin caman kisi. Joli di kɛnɛ in kan alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ denkɛ an karamɔgɔ Seyid Sherif Ahmed Tijani Haidara an ka jɛ k'a lamɛn. An nisɔndiyalen don hali bi Jamiyatu Ansarul Islam
u ye baara min kɛ Malabo yan an ka nin taama in na Guinée équatoriale kokolo sanfɛ jolidi kɔfɛ u ye sera ka fɛn min di n'o ye balo ninnu ye ani ji minnu ni an ɲɛ b'a la ka di dɔgɔtɔrɔso la yan hali bi dɛmɛ sara kama o la an b'o de taa ni ka segin silamɛ ye ɲɔgɔn dɛmɛ ye ɲɔgɔn kanu don hinɛ ɲɔgɔnna don i ni minnu ye diinɛ kelen ye wa hali i ni minnu tɛ diinɛ kelen ye silamɛ ye nin baara de ye o la Jamiyatu Ansarul Islami u ka nin baara in yan dama tɛ an b'a fɔ ansaru bɛ yɔrɔ yɔrɔ k'a fɔ Mali Burkina Côte d'Ivoire ani jamana caman hali sisan ne bɔra ka tournée laban dɔ kɛ Gabon ani Gabon ka ministère de la santé ani u ka diplôme de seginna sabu u ye a di an ma n'o ye ministère de santé ka se ka diplôme de reconnaissance k'a di Jamiyatu Ansarul Islami mɔgɔw ma ye u ka wulikajɔ kama ko Gabon joli mago b'a la waati o waati ansaruw de labɛnnen don wa ni jamana de ka ca que ça soit Sénégali ani an ka yɔrɔ o yɔrɔ n'o bɛ yen ansaruw ka wulikajɔ ye nin ye hali bi ka dɛmɛ kɛ o seko damayira la o la ni an nan'o sɔrɔ yan fɛnɛ an nisɔndiyara an bɛ an ka banque de sang ɲɛmɔgɔw fo an ka dɔgɔtɔrɔ an b'u fo u ye seereyaka minnu fɔ ko nin tɛ ansaruw siɲɛ fɔlɔ ye nin t'u siɲɛ filanan ye nin baara ninnu na yan o la an yɛrɛ nisɔndiyara an bɛ bɛɛ fo an bɛ an balima silamɛw fo olu minnu farala an kan an ka baara in bɛɛ la yan hali bi an bɛ an balimaw fana fo minnu ye dɔgɔtɔrɔso ɲɛmɔgɔw ye ka surunya kuma la ka hali bi k'an ka présidentba fo président de la république ani a ka furumuso ani ka fara a ka denbaya bɛɛ kan ani gouvernement bɛɛ assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. O fana de b'an sɛnsɛn ka diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniyaw lasɔrɔ Musa Fɔnba ka sɔrɔlen don an ka jɛ an wolo lajɛ. Sayefɛlɛ Islamu vara kɛlɛ bilennen de senfɛ nka nin maramafɛn jɛkulu in n'o ye 444e brigade ye o kɛlɛcɛw ye a jira k'a fɔ u sen tɛ Sayefɛlɛ Islamu vali lo sɛgɛsɛgɛli kɔni dayɛlɛn bɛ ka ɲɛsin a fali ɲɛɲinini ma lakana tigilamɔgɔw bɛ wuli ka jɔ la min bɛ se ka to a facogo bɛ se ka dɔn ani minnu kɛra fabaw ye olu ka dɔn bibi na Sayefɛlɛ Islamu Umar Gaddafi denkɛ yɛrɛ su bɛ yɔrɔ kelen min na o ma se ka dɔn Al-Waza tɛ kunnafoni di so ka fɔ la Zinden dugu a fara o min nɔ o labɛn nizo fɛnɛ kɔrɔfɔ nkalontigiya i n'a fɔ minnu kun bɛ ka jira k'a fɔ a su bɛɛ fɛ yen Zindan nin kɛrɛfɛ dugu n'o ye Rajba nin ye kɛnyɛrɛ labɛn nizo min fɛnɛ bɛ yen se kɛra ye olu fɛnɛ y'a jira k'a fɔ a su ma se u fɛ yen nka Sayefɛlɛ Islamu Umar Gaddafi denkɛ politiki bina k'u kan maa min kun y'a ka kɔrɔsigi ye ni o ye Abdullah Ottoman nin ye o y'a jira k'a fɔ Sayefɛlɛ Islamu su tɛ don dugu rɔ abada k'a sɔrɔ ko in bɛɛ ma ɲɛdɔn k'a ban a ko maa minnu junna ka so dukɛnɛ na ni k'a fa maramafɛntigiw don minnu don dɔ jatala minnu baratulen don du la n'o ye caméra de surveillance ye u kun y'olu bɛɛ lajɛlen fa lakana tigilama minnu fɛnɛ bɛ ka du Amérique jamana kɛlɛbolo min bɛ farafina n'o ye Africom ye mɛ kalo nata u kan ka wuli ka jɔba kɛ faribɔ ɲɔgɔn na ani yɛrɛ sifilɛ jango labɛn cogoya bɛ se ka dɔn ka faratimafɛn kunbɛn u k'a ma ko exercice militaire a tɔgɔ da mɛn ko African Lion mɛ kalo la baara ninnu n'u bɛna don Maroc de kabini san 2025 sanko ko in daminɛna san 2026 ta bɛ kɛ mɛ kalo la jamana 19 dɔ farafina olu de bɛna ye Amérique jamana kɛlɛcɛw dafɛ nazarala jamanaw na ye u dafɛ Amérique worodugu yanfa jamanaw surasiw na ye u dafɛ ani arabula kɔnɔ jamanaw surasiw fana kɔrɔfɔ mɛna ka bɔ Africom Amérique jamana kɛlɛbolo min bɛ farafina a ɲɛmaaba général David Anderson de da kunnafoni di kɛnɛ dɔ senfɛ a ko in mina n'u don Maroc nka jamana wɛrɛw fɛnɛ bɛ yen se bɛna kɛ minnu nɔ i n'a fɔ Tunisie Ghana ani Sénégal a y'a jira k'a fɔ farafina kɔrɔ yanfan fɛ n'o ye Mozambique yanfan ye ko u ye a ɲɔgɔnna dɔ n'u don yen fana jamana 14 bɛ u da fɛ ye farafina jamanaw na nazarala jamana 5 ani diɲɛ fan wɛrɛ jamana surasiw a ko Kenya fɛnɛ ani Tanzanie ani Djibouti u ka faribɔ ɲɔgɔnna bɛna kɛ o jamanaw fɛnɛ nɔ farafina Anderson y'a jira k'a fɔ ko in bɛ don fɛn min da fɛ o ye ka labɛn kɛ ka mɔgɔw kunbɛn minnu kɛ bɛ ka silamɛya diinɛ birifini biri u yɛrɛ kɛ ka mugu ta bi diɲɛ kɔnɔ ani minnu bɛ ka minfɛn jugu jago diɲɛ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ Sergent Major Gary Banfield Amérique kɛlɛbolo farafina a ɲɛmaaba tilalen kɔ kuma na ale ye kuma ta
k'a fɔ farafina tile bi yan fa fɛnɛ fɛ Amérique jamana surasiw bɛ curanjura la faribɔ ɲɔgɔn na n'o ye exercice militaire ye min tɔgɔ damɛ ko Flintlock kono wari ani Libi san 2025 surasi bata ɲɔgɔn na ka bɔ jamana 50 la olu de farala ɲɔgɔn kan ka nin baara in n'u don Maroc jamana kɔnɔ. Don nataw la sigikafɔ bɛna kɛ Amérique jamana ni Iran jamana cɛ a ɲɛbila baaraw bɛ sena yɛrɛ ka ba a bɛ kɛ don min ani yɔrɔ min o de dan tɛ maa tulo ka fɔlɔ kɔrɔfɔ mɛnna ka bɔ Iran jamana minisiriso la minisiriso min ɲɛsin bɛ Iran ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ koɲɛ ɲɛnabɔw ma a babu senigi kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna ni o ye Ismail Bagayi ye a ko bibi in na sigikafɔ in kan ka kɛ Iran ni Amérique cɛ dugu min na ani yɔrɔ min na gwɛlɛyaba tɛ o rɔw da yɛrɛ man ka se o ma fɔlɔ nka ka dɔn k'a fɔ jamana damadɔw bɛ yen minnu kɛn bɛ ka jira k'a fɔ a ka di u ye ka sigikafɔ in bisimila Turki bɛ o la Oman bɛ o la ani jamana wɛrɛw minnu ka surun Iran jamana na k'o ye kɔrɔfɔ ye min bɛ ne ka di Iran jamana ye nka Bani Israël min ni Amérique jamana bɛ jɛla sa o kɛlen k'a mɛn ko Amérique jamana ni Iran jamana kan ka sigikafɔ dɔ n'u don Bani Israël ma ɲɛmaw sera Amérique jamana ma ɲɛmaw ma Bani Israël jabaraninso Channel 12 ka fɔ la k'a fɔ sigikafɔ in n'a ma ɲɛ n'u donni kɔ Amérique jamana ni Iran cɛ Bani Israël b'a fɛ sigikafɔ ka taa cogo min na o de tile nin ye Iran jamana a dɔn bɛ k'a fɔ dugujukɔrɔ nafasɔrɔ sira uranium a bɛ k'o labaara k'o tɛmɛ kuranko mago ɲɛni hakɛ kan a bɛ ka taa mugu jugu dilan ye o kumana o min labaaralen bɛ Iran jamana bolo n'a bɛ ka taa mugu jugu dilan ye Iran jamana k'i bolo bɔ o rɔ pewu k'a labɔ Iran jamana kɔnɔ k'a bila ka taa jamana wɛrɛ la o tɛmɛnen kɔ mugu jugu dilan hakilina ma na ye a la a ka jɔ a kana kɛ bilen Iran jamana mugu filitaw n'o ye missile balistique ye o min ye cɛnni don Bani Israël kun u ka tile tan ni la kɛlɛ bilennen nɔ n'a ma se ka kunbɛn n'a ye Bani Israël sɛgɛ ko Iran jamana ka o mugu filita dilali dabila Iran jamana jɛɲɔgɔn jamanaw minnu fɛnɛ bɛ Bani Israël dafɛ wale kelen jakuluw minnu bɛ se ka ye o jamanaw na ni olu y'a jɛɲɔgɔnw ye n'a bɛ ka nafolo jɔ olu ye Bani Israël lanɔgɔli kama maaw hakili bɛ se ka taa i n'a fɔ Hezbollah Liban o n'a ɲɔgɔnnaw ko Iran jamana k'o dabila o kuma nin laɲini naani ninnu Amérique jamana ka taa ni o ye sigikafɔ kɛnɛ kan Iran jamana ka don o dafɛ ɲɛjugu ɲɛɲuman ko ni bɛnkan dɛgɛ nɔ bilala Amérique jamana ni Bani Israël cɛ ka sɔrɔ ninnu ma ɲɛnabɔ k'o ye bɛnkan lanɔgɔlen ye Bani Israël ma ɲɛmaw ye a jira k'a fɔ Amérique jamana ɲɛmaw ye sarati k'a di u ma k'a fɔ u bɛ u kɔ sira bɛɛ lajɛlen kan kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Iran jamana kunkanko k'u bɛ Bani Israël kɔ ko wa ka dɔn k'a fɔ Amérique jamana bi hakilina o hakilina ta ani Iran jamana cɛ Bani Israël sago de bɛrɛ fɔlɔ ko wa ko nin fɛnɛ na kɛ o cogo rɔ nafolotigiba min ju yɛra kaso la uti kalo la san 2019 ni diɲɛ mara mansaw jɛɲɔ kun don ko Jeffrey Epstein a minɛkun ma kɛ dɔwɛrɛ ye nafolobatigi kun don nka a kun bɛ kokolo caman labɛn diɲɛ mara mansaw ye ɲajɛ nasira fɛ o dɔ ye den da ni minnu ye san 7 san 8 ye musomanin ka bi olu kan k'olu bila tulonkɛ la olu ka kodɔnbaliya tulonkɛ k'o kɛ ɲɛnajɛ fɛn ye u mɔkɛ filaw ka nin jɔ k'olu lajɛ min ma nin ja i b'o minɛ ka tulo kɛ n'o ye maa in kɔni sara kaso la a minɛnen kalo kelen o kɔfɛ n'o kɛra uti ye a yɛrɛ de ye juru don a k'a la k'a yɛrɛ dulon kaso la k'a yɛrɛ fa wa maaden donna k'a fa ni k'a dulon janko a ka ye k'a y'a yɛrɛ fa wa janko kiri kana sigi sen kan minnu dɔgɔ bɛ kokolo la olu ka dɔn k'u lanɔgɔ politiki bina k'u ka wa ɲininkali tɔ min kɔni bɛ ni ko ɲɛɲinini kun dara ye dɔ ye Amérique jamana lakanajɛkulu FBI fɛ a salen ni ka jaw bɛɛ lajɛlen dogo minnu man ka ye bilen u k'a ma ko classé top secret n'a ma ɲɛ ko maaw bɛɛ minnu t'a fɛ ko dalen ka to ye dɔ ye olu maaw ye wuli ka jɔ kɛ politikimaa bɛ se ka ye u la Amérique jamana minisiriso nɔfɛ minisiriso min ɲɛsin bɛ kiiri ko ma a diyagoyara minisiriso kan a k'a fɔ Amérique jamana lakanajɛkulu FBI ye jatalen minnu dogolen bɛ u bolo jaw ka bɔ o jaw de bɔra k'u jɛnsɛn caman bɛ k'i yɛrɛ ye jarɔ diɲɛ maramasa caman de tɔgɔ bɛrɛ bibi in na Angleterre fanga kɔnɔ masaya yɛrɛ kɔnɔ bawo Angleterre ye masakɛ fanga ye
musolaka min kun ko reine d'Angleterre ale nona blambe bi asale ko ni roi Charles III o roi Charles III dɔgɔkɛ n'o ye Andrew ye ale bilama masakɛ denya berifini tambe ka bɔ aka ka wen ka bɔ masakɛ denya la ka kɛ maninvi jala ye Angleterre kɔnɔ hali masakɛ du a gwena ka bɔ oro ka sabu kɛ jaw y'a yira ka fɔ a kun tɛ ba kokolo la Epstein nɔfɛ ja dɔw rɔ i n'a fɔ a ɲɛ bɛ la cogo min a bugun bɛ npogotigi dɔ kunna min gênenen don a bɛ ka fɛn min kɔni kɛ maa t'a dɔn yala saraka dɔ de don wa o ma dɔn nka ja wɛrɛ fɛnɛ bɛ a ye mɛ ye cogo dɔ min nɔ ka sabu kɛ a ka pantalon bɔn bɛ ani muso dɔ jɔn bɛ ɔ a furumuso kɔrɔ sa n'o ye Sarah Ferguson ye ale tun bɛ hadamadenya dɛmɛni jɛkulu dɔ ɲɛmaaya la Angleterre faamaw ye a jira k'a fɔ o dɛmɛnikɛ jɛkulu in bɛ datugu pi wa dayɛlɛdon tɛ o la k'a sabu kɛ u ka masakɛden Andrew furumuso kɔrɔ Sarah Ferguson sɛbɛnni dɔw la bɔlɔlɔ na sira fɛ ani Jeffrey Epstein jɛ kokolonkɛla a bɛ ka jira k'a fɔ Jeffrey Epstein ne Sarah Ferguson n balimakɛ don n balimakɛ min ko ka di n ye n teri don teri min ma ka di wa n bɛ se k'a fɔ maa t'a bɔ diɲɛ kɔnɔ yɛrɛ o de y'a to ale ka baɲumankɛ jɛkulu datugura an b'aw ladɔnniya k'a fɔ nin ko in a bɛ t'i yɛrɛ sɔrɔ fɔ Saudiya jamana kɔnɔ ale k'a ba finifima san 2016 o bilara ka bɔ Maka ka taa di Jeffrey Epstein mɔ Ameriki yanfa fɛ sɛbɛnniw minnu sɔrɔla bɔlɔlɔ na sira fɛ ka sanga n'o ye o sɛbɛnniw bɛ ka jira k'a fɔ ale ka ba finifima in wɔsijiw caman kɛra a la wa silama taabolo bɛɛ lajɛlen dɔ wɔsiji bɛɛ la sunnitiw shiitiw a siya bɛɛ wa ko maa miliyɔn caman de fɛnɛ magara a la duwawu caman fɛnɛ kɛra a la fini in bilara ka taa di Jeffrey Epstein mu Angleterre fanga kɔnɔ Morgan Maxwell n'o ye Angleterre minisiri ɲɛma Keir Starmer ka kɔrɔsigi ye o laban bɛ sɔn ka jigi ka bɔ a jɔyɔrɔ la ka sanga ni Jeffrey Epstein ko in ye bawo a jirala k'a fɔ Angleterre lasigiden Ameriki jamana kɔnɔ Angleterre jamana tɔgɔ la n'o ye Peter Mandelson ye o ka bila ka taa kɛ lasigiden ye Ameriki jamana kɔnɔ ko minisiri ɲɛma ka kɔrɔsigi Morgan Maxwell ko jɔyɔrɔ bonyana o la bibi na Angleterre lasigiden Ameriki jamana kɔnɔ Peter Mandelson ale wulila ka bɔ a jɔyɔrɔ la ka sanga ni Jeffrey Epstein ko in ye ko min y'a to a wulila ka bɔ a jɔyɔrɔ la a yera k'a fɔ Angleterre fanga o ka kunnafoni gundolen dɔ bilara ka taa di Jeffrey Epstein mɔ Peter Mandelson fɛ seereya dɔw bɛ sɛbɛnni nɔw la FBI ye minnu dangɛnɛmaya i n'a fɔ fanga sarakaw masaya sarakaw olu caman sɛbɛnni nɔw de bɛ ka ye Jeffrey Epstein ni diɲɛ maramasaw ni ɲɔgɔn cɛ kuma ɲɔgɔnya la Ameriki jamana ɲɛmaa Donald Trump yɛrɛ sa ale kɔni bɛ ka jira k'a fɔ a sen ma deli ka bila nafolotigiba in a jɛɲɔgɔnkɔrɔ in Jeffrey Epstein ka nbɛndiyakɛ yɔrɔ in na tiɲɛ kɔni ye min ye o ye k'a fɔ ani maa in kun ka di wa ja dɔw la i b'a ni maa in jɔlen ye kunkolo dɔ la u mugurilen o de fana bɛ dansigi bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlen na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan bɛn ni kuma in ye kunnafoni di so ɲɛmɔgɔso fɛ k'a lase aw ma aw ni ce aw ka ɲamadali la aw kan bɛ diɲɛ waati yɛrɛ ni ala y'an si jɔ ko kɔnɔ